Président, Eh oui. E yɛrɛ i ye lamɛnni kɛ Awɔ, nin sujet in kan. Fuite des sujets, fura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ la? OJS y'a ka fɛɛrɛ fɔ, Fuseni y'a ta fɔ, Sumali y'a ta fɔ. E ka farankani bɛ se ka kɛ jumɛn ani ka yeta ko in yɛrɛ la, a bɛ se ka kɛlɛ cogo di? Bon, ne yɛrɛ bolo, nkalon ye haramu ye, gɛnni de tɛ ka kɛ hali bi. E, gɛnni cogo di? Des sanctions, ça c'est même honteux. Fɛn bɛɛ se bɛ État ye, fɛn bɛɛ. I y'a faamu wa? N'i ye Chinois ta k'u lajɛ. N ko Attends. Sali dɔw taara kaso la. Attends, attends, ɔ, mais a ma continuer de o. N'i tɛ se, i kan ka bɔ yen de o. Ne y'a fɔ n ka kuma daminɛ la yan sisan ko l'expérience est dans, o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o. Nin kɛra ne bolo ɲina, i y'a faamu wa? Basi bɔra a la. Mɔgɔ min bɛ na ne nɔ la, n'o tɛ fɛ ka laban komi ne, o b'i kɔlɔsi a la. O kelen. Filanan ye mun ye? Ça c'est honteux. N'i ye Chinois ta k'a lajɛ, n'i ye diɲɛ bɛɛ ta, ni o bɛɛ ye mɔgɔ 15 ye, olu il représente le un quart du monde entier. N'i ye diɲɛ ta saba, olu ye fankelen ye, tɔ fila ye diɲɛ ye. Mais diɲɛ bɛ ban, i tɛ fuite ko kuma mɛn. O kelen. Filanan ye mun ye? I tɛ système éducatif si ta diɲɛ na k'o parfailen don, o tɛ yen o. Mais a bɛ améliorer ka taa fɛ de. Pour que a ka se ka améliorer, fo sanction de ka kɛ. Kelen, ɛ, a tɛ se ka kɛ ɛ mɔgɔw ka musokɔrɔba ni tununa kunsigijɛ yɛrɛ, surukuba b'o la, surukuba y'a dun dɛ. A y'a dun. O bɛ se ka kɛ cogo di? Fuite bɛ se ka kɛ cogo di k'o responsabilité tɛ situer? O ja, contrairement à ce que Kone dit, moi Oui, je ne mais suis pas ça- d'accord avec oui, ça. mais san caman O de ko san caman a bɛ kɛ, mais ko bɛɛ ka moralité ɲuman de sɔrɔ. Moi je crois plutôt au bâton. Mon fier malien, hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ, an caman dalen t'a la ko la dɛ. Saga kunu, an caman dalen t'o la dɛ. Il faut des sanctions. Ne dalen bɛ ɲangini de la, o sira de ye sira ɲuman ye. N'o tɛ k'a fɔ non, mɔgɔ b'a f'i ye sisan sa ko non, ne yɛrɛ ɲɔgɔn foyi tɛ yen, karisa ma sina, o fana ɲɔgɔn foyi tɛ yen. A n'o karisa a bɛ taa bɛn a la ko dɔ ko a bɛ 5 miliyɔn d'a ma dɛ, an k'a d'a ma. Le Malien est comme ça aujourd'hui. Donc solution tɛ foyi ye ni sanction tɛ o. Redynamiser, c'est-à-dire le système. Mɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ yen, il faut avoir le courage de les k'olu bɔ yen, parce que a tɛ ka ɲa o, mɔgɔ ko tɛ o. Bon, on Mɔgɔ ko tɛ o. Kelen. Filanan ye mun ye? D'accord, filanan fɔ. Ko an ka ko dɔ fana bɛ yen, aw bɛ k'a fɔ ko ka surveillant ko k'u K'u sécuriser. Tiɲɛ don kɛ, mais moi j'ai vu ça de mes yeux. N ko surveillant b'a fɔ ko ekɔlidenw ka wari fara ɲɔgɔn kan. C'est pas normal. Comment toi tu peux comprendre ça? Oui, non, c'est des. Hein? Président, o de la b'i bolo. Ayi, ne Ah oui. moi, a dalu bɛ ne bolo, a dalu bɛ, parce que je l'ai vu. A tɛ tɛmɛ o kan dɛ. A tɛ tɛmɛ o kan. Donc anw ta in, walahi, ni sanction tɛ, a ɲa man di dɛ.